voilà am se ka fɔ bon ni sira in dilanni bɛna diya n ye kosɛbɛ kosɛbɛ parce que kɛlɛba dɔ bɛ yen nɔ n'an yɛrɛ bɛ min la pendant des années depuis an yɛlɛmana yan nɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye jinɔgɔ de fait que carré caman na jinɔgɔ bɛ jigin ka na yan nɔ les gens trouvent normal que jinɔgɔ ka jigin yan ka taa sauter fana la direct la donc a bɛna kɛ sababu ye a bɛn'o kɛlɛ ban kosɛbɛ et puis ça sera en faire en sorte aussi que hali n'a sɔrɔ an bɛ to ka intervention kɛ sosofaga ni fɛn ninnu na a bɛna caman b'o fɛnɛ la parce que à chaque fois wuluwuluji ni fɛnw bɛ déborder a bɛ jigin kɛlɛw kɛra la ka dɛsɛ plaintes kɛra la ka dɛsɛ ça va vraiment nous soulager a bɛna kɛ sababu ye tiɲɛ yɛrɛ la an ka kɛnɛya tɔ bɛna sabati yɔrɔ fɛnɛ bɛna jɛya ka taa fɛ quoi voilà et en plus de ça aussi mɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ bɔ ka n'u ka to ka banbagatɔw bila kuma bɛɛ tiɲɛ yɛrɛ la a bɛna kɛ sababu ye o yɛrɛ fɛnɛ bɛ tɛmɛ nɔgɔya la ko in na an bɛ dugawu de kɛ ni ko sugu ninnu ka caya jamana kɔnɔ n'a tun kɛra dɔrɔn an ka ɲɛtaga ye jamana ka taa ɲɛ an bɛ jamana ka taa ɲɛ o la an b'o ta ka bila o fana hukumu kɔnɔna la quoi parce que an mago bɛ jamana ka taa ɲɛ de la an ye denmisɛnninw de ye an ye sifinnakaw de ye i ko président yɛrɛ kɛ bɔra ka fɔ cogo min na tan de ni ale perdira i n'a fɔ sini bɛ problème la perdre cogo min na jamana ko la dɔrɔn an tɛ fɛ o la donc Mali ko man di n'a a développera ɲɛtaga di jamana man di. Bon n bɛ se k'a fɔ nin bɛ nɔgɔya lase an bɛɛ lajɛlen ma parce que n'i y'a jateminɛ nin sira in b'a daminɛ goudron la ka na fo kaburudon na kaburudon min ye mɔgɔ bɛɛ laban yɔrɔ ye donc sira in man ɲi a bɛ san yiri ka bɔ an yɛrɛ tun ye projet caman ɲini k'an bɛ yɔrɔ in dilan mais musaka ko kama an ma se k'a ɲɛ sɔrɔ ni nin initiative nana donc vraiment anw bɛ content sigidala mɔgɔ minnu fana bɛ yan olu fana bɛ content hali su minnu bɛ ta ka na n'u yan nɔ olu yɛrɛ bɛ content parce que u b'a dɔn ko mɔgɔw b'u kɔ mairie bɛ aw kɔ yan de don bi mais hakili b'a la k'a fɔ ko yɔrɔ caman fana bɛ yen nɔ an y'a f'u ɲɛna an y'a fɔ denmisɛnw ɲɛna ni aw hakili y'o fana ye aw bɛ na an fana hakili ye min ye an b'a fɔ aw ɲɛna an y'a hakilinata fana f'u ɲɛna parce que yɔrɔw bɛ yen bi na an mago b'olu fana la k'olu kɛ ni ala sɔnna monsieur le ministre an b'olu proposition k'i la ala tɛ mɛn an bɛna olu baaraw daminɛ donc k'a fɔ bɛɛ ɲɛna vraiment baara min filɛ nin ye anw de ka baara don denmisɛnw de bɛ k'a kɛ parce que n'a fɔra baara denmisɛnw b'a kɛ mais hakili an bɛɛ ka hakili fara ɲɔgɔn kan pour que baara min se ka kɛ. balimamuso n b'ale fo kosɛbɛ parce que an ye réunion kɛ mairie la an y'a ka hakilina don a nana k'a bɛna an dɛmɛ Mali kɔnɔ ale ye sénégalaise ye Sénégal ni Mali bɛɛ ye kelen an bɛɛ ye ba kelen an bɛɛ ye fa kelen vraiment a nana k'a bɛna an dɛmɛ k'an ka jamana jɛya yɔrɔ kɔni an de kan k'ale fo ni mɔgɔ bɔra a bara ka n'i bara k'a bɛ n'i dɛmɛ foli y'ale de ta ye an bɛ ko o kɛ an n'a b'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ne b'a dɔn an bɛ ko bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ vraiment an b'a fo o hakilina ɲuman na a n'o ŋaniya ɲuman an bɛ min fɔ musow ye muso fara cɛ denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba bɛɛ ka bɔ awɔ ale tɔgɔ de Ayida bɔ n t'a tɔgɔ dɔn bon Ayida an kama Ayida de ma n ka foli bɛ Ayida de kan an b'ale yɛrɛ fo kosɛbɛ parce que ale de ka association présidente a y'a initiative ta vraiment an ka foli b'a ye an b'a fo ka wale ɲuman dɔn n'o bɔra yen an b'a ɲini cɛ fara muso kan denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba bɛɛ ka bɔ ka foli kɛ bɛɛ k'a ka baara fana kɛ bɛɛ ka jɔyɔrɔ fa. Voilà donc concours hukumu kɔnɔna na ministère de la jeunesse ka welewele bilalen o y'a sɔrɔ an yɛrɛ bɛ kɛlɛ dɔ kɔnɔ o de ye ɲamanko kɛlɛ ye o de ye jinɔgɔko kɛlɛ ye donc o hukumu kɔnɔna na ministère de la jeunesse ani président de la république yɛrɛ ale de y'a ye réseau sanfɛ vraiment denmisɛnninw bɛ ka ko min kɛ a diyara ye donc a y'a laɲini k'ale yɛrɛ fana bɛ denmisɛnninw appuyer a se ye min ye siman ni cɛncɛn ani mulu la a y'o di an yɛrɛ k'an ka pavew gosi ka karew dilan an yɛrɛ se ye min ye an k'olu fara kan donc o hukumu kɔnɔna na Sɛbɛnnikɔrɔ commune 4 la yan Mali propre Mɔnkɔnba ale présidente sigilen bɛ yan donc jeunesse mɔgɔw a y'a laɲini a n'u ka fara ɲɔgɔn kan u ka jɛ yuri min bɛ bɔ goudron na ka na Sɛbɛnnikɔrɔ kaburudon na yuri in tiɲɛnen don u k'a lajɛ k'a bɛɛ pavé min b'a to an ka furew n'u bɛna da u dayɔrɔ laban na u ka se ka sira ɲɛnama sɔrɔ ka tɛmɛ ka na don kaburudon kɔnɔna na donc o hukumu de kɔnɔna na Mali propre Mɔnkɔnba avec la jeunesse de la commune 4 an bɛ yan alhamdulilayi alimami yɛrɛ bɔra kuma na ka kuma fɔ a ko ni san nana ko yɔrɔ in tɛmɛni ko baara don parce que sanji de bɛ sigi donc a bɛ don ji de la ka tɛmɛ ni su ye ka don cimetière kɔnɔ donc pavé naliko in a diyara olu ye kosɛbɛ parce que olu yɛrɛ tun ye initiative dɔ ta k'u b'a kɛ mais ala ma se k'u fanga se mais olu yɛrɛ ka duwawuw kɔnɔna na ala nana n'a ka na ye ko caman ɲɛnabɔra. Mali propre Mɔnkɔnba ne bɛ min fɔ Sɛbɛnnikɔrɔ aw ye ne bɛ min fɔ Mali bɛɛ parce que an ye initiative ta an ka initiative Sɛbɛnnikɔrɔ kelen tɛ an y'a daminɛ ka kule ka yɔrɔ nettoyer ka yɔrɔ furan an ko maliyɛnw bɛɛ
ne b'a fɔ cogo min na don o don Mali tɛ se ka jɔ sans les Maliens. Donc les Maliens bɛ wele u ka bɔ u ka contribuer u ka n'a baara kɛ dans tous les sites de pavage, particulièrement la jeunesse de Sebenikoro. Enfin, je dis que c'est un défi de dos. Donc b'a fɔ Sebenikoro jeunesse ye u ka bɔ u ka n'a baara kɛ site la Kabroudo sira de don an bɛɛ bɛ laban ni yɔrɔnin na. Donc mɔgɔ bɛ ka na ni même ni ciment bɔrɔ kelen de don ciment bɔrɔ 2 I ka n'a contribuer. Merci. An bɛ kɛnɛ mun kan bi kɛnɛ gansan tɛ ne bɛ se k'a fɔ ne sewalen don n'i y'a ye an minisiri 3 an nana jamana ɲɛmɔgɔ ka ci la pour que an bɛ faso jɔ ko de la ɲina donc ni initiative mun sɔrɔla sigida lakana ne b'a fɔ ministère kelen ta tɛ bɛɛ lajɛlen ta de don donc an b'an k'an cɛsiri k'an ka sigida lakana walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ ka se ka nafa sɔrɔ a la cogo min na. An ye kuma dɔw fɔ yan nɔ k'a fɔ ko an k'an ka ɲamaw kɔlɔsi an k'an ka caniveau an k'olu kɔlɔsi an ka yiriw turu an yɛrɛ bɛ campagne de reboisement de la an y'a lancé kalo tɛmɛnen donc je pense que a bɛ continuer fo ka taa samiya ban donc o bɛɛ de ye walew ye an ka se ka wale minnu ta pour que an ka sigida bɛ se ka saniya cogo min na a bɛ se ka lakana cogo min na bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko an ka jamana bɛ ja jamanaw fɛ. Mais n'an y'an ka kɛwalew falen k'an ka taabolow falen a ka ca Ala fɛ an ka jamana bɛ se ka nɛmaw sɔrɔ an bɛ se ka san sɔrɔ an bɛ se ka fɛn caman sɔrɔ sɛnɛfɛnw bɛ se ka sɔrɔ kɛnɛyaw bɛ sabati pollution fana bɛ se ka nɔgɔya cogo min na donc ne ka weleli bɛ bila ka se jeunesse de ma aw minnu ye siniɲɛsigiw ye an ka hakili to an ka jamana la an ka yiri turu an k'an ka sigida lakana an k'an ka sigidaw saniya an ka se k'an ka kare kɔnɔnaw an ka so kɔnɔnaw an k'u bɛɛ matarafa walasa an bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogo min na ni initiative minnu bɛ sigi nin bɛɛ bɛ dabɔ aw de kama.